أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قال ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله رب العالمين يا ذي الجلال والإكرام. الحمد لله رب العالمين يا رزاق يا الله. N ka foli bɛ n balima bɛɛ lajɛlen ka bɔ diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ. N ka foli bɛ diɲɛ panafricain bɛɛ lajɛlen ka bɔ diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ. N'i y'a mɛn jɔnni kɔnɔdibɔ k'i sababu ɲuman, vraiment, aw ni ce. Surukati mɔgɔw, aw ni ce. Maliyɛnw, aw ni ce aw ka kanu na. Ne bala lamɛnbagaw, an bɛna da don jɛmukan na très rapidement, à l'heure des infos pertinents. Moi, Dante, je fais mon analyse. Mali ka avant projet et document bɔra. N y'a document bɛɛ sɔrɔ, a bɛ n bolo, et c'est vraiment lente. O kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye, a ka jan, a ka jan kosɛbɛ. Le projet de constitution de la République du Mali, le projet de constitution de la République du Mali. Donc an y'a a papier sɔrɔ, a b'an bolo yan, mashallah. A ka jan kosɛbɛ kosɛbɛ. Je crois que n'i y'a bɛɛ ta k'a lajɛ, et page 29 pages, a bɛ bɛn page 29 de ma. Donc a ka jan, mais a b'a dɔn, n'i y'a jateminɛ, bɔn kunkan bɔn senkan ye, o si t'anw ka problème ye. Maliyɛnw ka problème ye fɛn damadɔ de ye nin ko in na: an ka nafolo, an ka kan. I ye faamu? An ka nafolo n'an ka kan, o de y'an ka problème ba ye. N'i y'a jateminɛ nin ko in na, an ka problème y'o de ye. En même temps, a ka d'an ye fɛnɛ dɔ ka bɔ Mali politiciens na. Mais n y'a kalan, n bɛna n da don les parties clés, les parties clés. Hey. Oh, how you doing? She wanted to see you. Okay, give me a second. You're not leaving yet, right? You're not leaving yet? Okay, give me a second. Yeah, let me finish with this. Yeah. Okay. Yeah. Donc, ni mun ye n ka baarakɛlaw de, a b'a kɛ to. Donc, les parties clés de notre constitution, a ka di ka da mɔgɔw la le plus rapidement possible. Et comme je dis bien, le projet de constitution. Donc, a ma finalisé nin projet de ye. Donc, n'i y'a lajɛ, article 31. Article 31 b'a yira k'a fɔ les langues nationales sont des langues officielles du Mali. Les langues nationales sont des langues officielles du Mali. O kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye, an ka jamana kɔnɔ, kan 13 ɲɔgɔnna de bɛ yen comme langue nationale. Donc an ka o comme langue nationale ko, donc an ka langue nationale k'o de y'an ka langue officielle ye. En un mot, français tɛ an ka langue nationale ye tuguni. Alhamdulillah rabbil alamina. Donc nin ye tare tare de ye. La langue française n'est plus la langue nationale du Mali. La langue de notre colonisateur, la langue des bandits ne sont plus la langue officielle de notre pays. Donc Assimi Goïta, il a écouté les Maliens, a y'an kumakan lamɛn. Assimi ma d'aw ma dɛ. Assimi tila k'i kanto: une loi organique détermine les conditions et les modalités de leur emploi. Le français est la langue du travail. Donc, non seulement français t'an ka langue nationale ye tuguni, nin y'o banni ni ka bɔ an ka diɲɛlatigɛ la. Alhamdulillah rabbil alamina. La langue française n'est plus la langue nationale du Mali. C'est fini. Ça va être officialisé très bientôt. Donc, nous sommes, nous, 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 on s'emballe de leur langue. Donc, la langue française n'est que quelque chose que nous, on utilise à notre avantage. An bɛ faransikan, an b'a utiliser de k'an mago ɲɛnabɔ n'a ye, mais an mago foyi t'a la. Président ma d'aw ma dɛ, a n'a ka mɔgɔw, a y'u datugu tu kɔnɔ. Le président de la République du Mali, anw ka jamana ɲɛmɔgɔ ba, n'o ye Assimi Goïta ye, Simo dakantigi, a ma d'aw ma. A ye mun wɛrɛ fɔ tuguni? A y'i kanto: l'État peut adopter toute autre langue comme langue du travail. Eh la ilaha illallah Seydina. Bou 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 bou. Donc a bɛ komi, a komi sisan n'i bɛ kan dɔ mɛn k'i ban o la, i t'i ban a la. I y'a faamu? Ne bɛ se anglais la, donc n tɛ n ban anglais la, a bɛ arranger. Donc ni n taara Makan, n bɛ anglais fɔ parce que a Makankaw bɛ anglais fɔ. Donc n bɛ bamanankan fɔ. Ni n taara Mali la, n bɛ bamanankan fɔ parce que Maliyɛnw bɛ bamanankan fɔ. N bɛ se tubabukan na. Donc ni n taara Abidjan, komi olu tɛ kan wɛrɛ mɛn ni tubabukan tɛ, donc n bɛ tubabukan fɔ, etc., etc. Donc la langue française n'est que quelque chose pour les Maliens comme locomotive. I y'a faamuya? C'est à dire, français bɛ komi mobili pinɛ de y'anw bolo quoi. I y'a faamuya? Ou bien fiɲɛ ka fiɲɛ k'a la dɔrɔn quoi. Ni fiɲɛ bɔra dɔrɔn, fiɲɛ kɛ machine de don, mais an mago foyi t'a la. Mais Assimi tila ka a ma dɔn ma, i kanto: l'État peut adopter toute autre langue comme langue de travail. O kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye, ne ka Mali la, ne ka compagnie bɛ Mali la, a tɔgɔ ko Danesco Group. Ne ka compagnie de nettoyage bɛ Mali la, a tɔgɔ ko Danesco Group. An bɛ service kɛ, an bɛ fɛn sugu bɛɛ kɛ. Ne ka Danesco Group kɔnɔna la, donc tubabukan tɛ foyi. Danesco Group kɔnɔ, bamanankan de bɛ kɛ anw ka, an ka langue de travail ye. Donc n'a ye ORTM diya, sini sɔgɔma bɛɛ Mali ORTM a b'a fɔ ko donc k'ale ka baarayɔrɔ la, baara tɛ kɛ ni tubabukan ye, a bɛ kɛ ni bamanankan de ye. N'a ye immeuble Mali compagnie ba ninnu, mɔgɔ mɔgɔ ko Mali Mali ko fa b'i la, yanni i ka taa kɛ tubabukan fɔ ba i ka banque kɔnɔna la, n'a ye Mali banque diya, les banques peuvent demander dès demain, u b'a fɔ ko bon, ko Mali kɔnɔ tubabukan tɛ fɔ banque kɔnɔ tuguni, wa n'i ye tubabukan fɔ, tu vas être puni. En un mot, chaque emploi, chaque département de la justice, every area of our justice, every area of our government can decide what language they might adopt it to whatever they desire. Mali kan 13, tuma tuma ye an diya, gouvernement fan o fan, baarayɔrɔ fan o fan, privé fan o fan, e de ta i ka baarayɔrɔ ye, i bɛ décision de ta sisan, i bɛ fɛ kan min ka k'i ka kan officiel ye. Donc français ye choix de ye, ce n'est pas obligatoire. I ye faamuya? Donc voilà et l'un des clés de cet projet de constitution. Projet de constitution, article 31 bɛ nin fɔ an ɲɛna. Les langues nationales sont des langues officielles du Mali. Une loi organique détermine les conditions et les modalités de leur emploi. Le français est la langue du travail. Ko français ye baarakɛkan de ye. Le français n'est pas langue officielle du Mali. C'est tout. C'était très intelligent, c'était bien coordonné, a ɲɛna trop. A kɛra nin kɛra hakilimaya baaraba de ye, a ɲɛna. Donc n'a y'i diya i bɛ français fɔ, n'a y'i diya i tɛ français fɔ. N'i ka baarayɔrɔ dayɛlɛ, n'i bɛ fɛ miyankakan de ka k'a kɔnɔ, miyankakan bɛ k'i ka baarayɔrɔ kan ye. N'i bɛ fɛ maninkakan de ka fɔ a kɔnɔ, maninkakan bɛ k'i ka baarayɔrɔ kan ye. N'i bɛ fɛ marakakan ka k'a kɔnɔ, o bɛ kɛ. N'i bɛ fɛ surakakan ka k'a kɔnɔ, n'i bɛ fɛ kɔrɔkan ka k'a kɔnɔ, n'i bɛ fɛ fɛn fɛn ka k'i ka kan kɔnɔ, Mali kan 13, a bɛɛ de y'an ka kan officiel ye. La langue française n'est pas langue officielle du Mali. C'est fini. On a divorcé la France. C'est qu'on doit le faire. Parce que vraiment, Francis président ye mun fɔ anw ma, c'était de l'insulte. Francis président ye Mali politicien neni bi. Ah vraiment, c'est so a bɛ somɔgɔ sama bɔ. N bɛ tila k'o fɛnɛ d'aw ma k'o datugulan to a kɔnɔ. I ye faamuya? Donc o ye fɔlɔ ye. L'État peut adopter toutes autres langues comme langue de travail. Article 32. Article 32, 32. Laïcité ne s'oppose pas à la religion et aux croyances. Donc, comme Mali et laïcité, foyi ma changer o la quoi. Fɔlɔ la a tun bɛ cogo min na, a b'o cogo kelen de la. Ko a tɛ opposé, a tɛ jagoya Mali religion foyi kan, wa a tɛ jagoya Mali tabiya foyi kan. I ye faamuya? Elle est pour objectif de promouvoir et conforter le vivre ensemble fondé sur la tolérance. Ko donc ko laïcité tɛ dɔwɛrɛ ye k'a bɛ yen de walasa an ka se ka balo ɲɔgɔn fɛ confort kɔnɔna la, ka sɔrɔ mɔgɔ ma don mɔgɔ gasi la, an ka ɲɔgɔn yafa ɲɔgɔn ma, ka ɲɔgɔn tɔbɔtɔ. I ye faamuya? Le dialogue, ka se ka kuma ɲɔgɔn fɛ, et la compréhension mutuelle pour que an ka se ka ɲɔgɔn faamuya. Donc laïcité, Mali la religion foyi ma fisa ni religion si ye. Et n'i bɛ boli sɔn, i ka boli sɔn, Ala k'i dɛmɛ a la. N'i bɛ kɛɲɛ da, Ala k'i dɛmɛ i ka kɛɲɛ da la. N'i bɛ tɔgɔma i kunkolo kan, Ala k'i dɛmɛ i ka tɔgɔma i kunkolo kan. N'i bɛ tɔgɔma i ɲɛkili kan, kana dabila dɛ f'i ɲɛ ka ci. N'i bɛ taa misiri la, i ka seli fo i kunkolo bɛɛ ka kɛ wo ye. I n'i kelen bɛ taa den kaburu kɔnɔ. Bɛɛ n'i ka tabiya, bɛɛ n'i ka tabiya. I ye faamuya? Parce que c'est très très important an ka ɲɔgɔn to ɲɔgɔn danbe la, parce que Mali ye bɛɛ de ta ye. Mɔgɔ si ma fisa ni mɔgɔ ye malidenya la. Le Mali est une république indépendante, souveraine et unitaire, individuelle, démocratique, laïque et sociale. Son principe est de gouvernement du peuple, par le peuple et pour le peuple. Donc c'est très très important. Mali silamɛw, an yɛrɛ b'o la, a ka nin bila aw hakili la. Mɔgɔ ma fisa ni mɔgɔ ye malidenya la. Mɔgɔ tɛ mɔgɔ jagoya Mali kɔnɔ ka kɛ silamɛ ye. Mɔgɔ tɛ mɔgɔ jagoya Mali la ka kɛ kafiri ye. Mɔgɔ tɛ mɔgɔ jagoya Mali la ka tugu mɔgɔ si ka tabiya kɔ. N'i ko k'i ye silamɛ ye, i jija bɛɛ ka dɔn k'i ye silamɛ ye, i k'o minɛ ka ɲa, i n'a fɔ ko ne bɛ ka n ta kɛ cogo min na. Ne ni n ka kɔlɔsi bɛ yan Ameriki, ne kelen pe de ye silamɛ ye n ka baarayɔrɔ la yan. Mɔgɔ si tɛ silamɛ ye, u tɛ se ma, n tɛ s'u ma. N bɛ Ameriki yan bientôt 30 ans, ni mɔgɔ si tɛ ɲɔgɔn sira la. Donc Mali kɔnɔ, an ka ɲɔgɔn bonya, parce que anw yɛrɛ ko k'an ye silamɛw ye. Masa min ye Ala ye, ni bololajiginnaw ye bolominɛlaw minɛ, a bɛ komi olu k'o minɛ k'olu datugulan cu kɔnɔ. Ni bololaminɛlaw ye bolojiginnaw ye, olu bɛ komi olu k'olu minɛ k'u datugulan cu kɔnɔ. I ye faamuya? Olu yɛrɛ tɛ ka bɛn a la. Aw bɛɛ ko k'a ye silamɛya, aw bɛnnen t'a la. Ni bolojiginnaw tagara wajulu la, olu bɛ ka bolominɛlaw kɔrɔma tigɛ. Ni bolominɛlaw tagara wajulu la, olu bɛ ka bolojiginnaw kuloma tigɛ. U bɛɛ dun ko k'u ye silamɛ ye. Vraiment, Ala k'a ɲa ka d'an ma. Ala dun ko Kuranɛ kɔnɔ ko mɔgɔ min ka baara ye nafigiya ye, o ni kɔrɔmatigɛli ye, ko jahanama yɛrɛ yɔrɔ min ka kalan ni fan bɛɛ ye, k'o dayɛlɛnnen bɛ mɔgɔ nafigi de ye. Mɔgɔ min ka baara ye ka backbiting, ka kuma mɔgɔ wɛrɛ kɔrɔfɔ a kɔfɛ, ko jahanama yɔrɔ min ka kalan n'a bɛɛ ye. An bɛɛ b'o dɔn, hali anw minnu tɛ karamɔgɔw ye. Mais n'a fɔra ko bi Kɔrɔmatigɛli de bɛ sanga la. Ala yɛrɛ dun ko de ko ka jugu n'a bɛɛ ye. Donc an ka fara ɲɔgɔn na, bɛɛ ka kɛ vedette i ka coin na, mɔgɔ si kana mɔgɔ si tɔɔrɔ. Donc laïcité ne s'oppose pas à la religion. Donc c'est très très important an ka kuma o kan, ko laïcité mana ka ni i daga sigi religion fan si da la. I b'a dɔn, moi je suis né musulman. Ne wolola silamɛ duba de kɔnɔ, i ye faamuya? Ne wolola silamɛ duba de kɔnɔ. Ne mɔkɛ ye silamɛya kɛlɛw bɛɛ kɛ Mali kɔnɔ avec Modibo Keyita, tout ça la, ka nafolo don a da fɛ, tout ça la. Mɔgɔ mɔgɔ b'anw ka du dɔn, i ye faamuya? O de la an ka du kɔnɔ, mɔgɔ mɔgɔ n'i ye silamɛya tana dɔrɔn, Ala b'i halaki. Mɔgɔ mɔgɔ n'i y'a kɛ dɔrɔn, Ala b'i halaki, parce que an mɔkɛ y'a ka diɲɛlatigɛ bɛɛ kɛ walasa ka silamɛya tɔbɔtɔ. A sara silamɛya kɛlɛli kama fo ka sa sa ma. Ala ye segu dante, Ala ka hinɛ la. Donc mais n'i y'a lajɛ, silamɛya yɛrɛ ye diinɛ min ye, a tɛ se mɔgɔ si ma. N'i ye silamɛ ka mankan cayalen dɔrɔn, a ma Ala ko faamuya. N'i ye mɔgɔ mɔgɔ ka mankan cayalen diinɛ ko kan dɔrɔn, o tigi bɛ fɛ ka a ka o tigi yɛrɛ ma da yɛrɛ ka diinɛ la, parce que n'i ka diinɛ minɛ ka ɲa, mɔgɔ bɛ ɲɛ b'i ka diinɛ fɛ. N'i ka diinɛ minɛ ka ɲɛ dɔrɔn, bɛɛ bɛ ɲɛbɔ i ka diinɛ fɛ. Diinɛ yɛrɛ, c'est quelque chose qui doit, ça doit être séductif. Amérique yan, mɔgɔ caman kɛra silamɛ ye parce que u mana ne, u b'a fɔ ko Dante ko n'i ye k'i b'a dɔn ko vraiment ko i ka surun Ala la, k'e bɛ ka diinɛ jumɛn de kɛ? Ne bɛ n ka diinɛ ɲɛf'u ɲɛna, u bɛ kɛ u bɛ tubi. Donc mɔgɔ n'i yɛrɛ minɛ ka ɲa, k'i ka diinɛ minɛ ka ɲa, mɔgɔ bɛ tugu i kɔ. Donc c'est très très important an ka dɔn k'a fɔ ko laïcité tɛ ka na k'i opposer mɔgɔ si ka fɛn na. Si au contraire, an minnu ye silamɛw ye, an de kan ka silamɛya minɛ ka ɲa, an ka kɛ mannequinw ye. Quand on devient des mannequins, les gens vont devenir des musulmans. Donc i b'a ye, hali mɔgɔ minnu ka baara ye laïcité, olu bɛ sɔn ka don silamɛya la. Mais n'an ma silamɛya minɛ ka ɲa, n'an bɛ ka ɲɔgɔn kɔrɔmatigɛ, donc vraiment il faut pas que an ma tila ka an ma se ka ɲɔgɔn yɛrɛ dilan fɔlɔ, an bɛ k'a fɔ k'an bɛ taa baga mɔgɔ wɛrɛw ma minnu yɛrɛ mɔgɔ t'an ka diinɛ la fɔlɔ. Donc an k'an jija an yɛrɛ la. O bamananw ye mun de fɔ? Ko n'i bolodenkɔni kelen k'i y'a ɲɛsin mɔgɔ ma, ko naani k'i k'a lajɛ o ɲɛsin bɛ mɔgɔ min ma, k'i bɛ sɔrɔ ko sɔn dɔɔni bɛ e yɛrɛ la, e k'o ɲɛnabɔ. Donc o kun ye article 32. Donc article 33: La République sociale repose sur les principes de solidarité, l'égalité, de justice et de protection et l'intégration. L'État prend les mesures nécessaires à l'effecter d'assurer leur mise en œuvre. L'article 33: l'action publique est guidée par les principes fondés sur le respect de la souveraineté, l'état des choix souverains du peuple et de défendre et ses intérêts. Donc, comme Malika et article 34, l'action publique est guidée par des principes fondés. Comme Mali ka sariya bondaw, action publique ou et dugu kɔnɔ ko ko a basé bɛ action fondée de kan pour respecter notre souveraineté, k'an ka jamana yɛrɛ dɔnya k'a bonya, ka tila ka choix souverainw ta pour défendre nos intérêts. Nin yɔrɔ de la, an kan ka bɔ CEDEAO la, parce que CEDEAO olu bɛ ka anw dɔgɔ ka se niveau ma bi. Ni Assimi Goïta ma Maliyɛnw bɔ CEDEAO in na, vraiment Assimi bɛna Maliyɛn denw na décourager. A ye cœur bila, a y'a partager. An bɛ b'o la. Article 36: les institutions de la République sont, ko jamana sariya bondaw ye mun de ye? Le président de la République, fɔlɔ, o ye Mali président ye. Filanan, le gouvernement, o ye Mali gouvernement ye. Sabanan, le parlement, Mali kuma bɔda. Naaninan, le Cour suprême, Mali sariya bonba min ka bon ni sabarabo bɛɛ ye, n'a bɛ fɔ o ma ko suprême. Suprême kɔrɔ ko fɛn bɛ fɛn tɔw sanfɛ. Naaninan, non, duurunan, le Cour constitutionnelle, o ye Mali Cour constitutionnelle ye. Wɔɔrɔnan, la cour, non, je dis la cour, je m'excuse, la Cour constitutionnelle et la Cour suprême et puis la Cour des comptes, la Cour des comptes et puis à la fin, le Conseil économique, social, environnemental et culture. Donc gouvernement sigilen bɛ nin fɛn damadɔ de kan: kelen, fila, saba, naani, duuru, wɔɔrɔ, wolonwula. Le gouvernement du Mali est constitué de sept branches, branche 7. An ka jamana gouvernement branche m'o de kan. Fɔlɔ, jamana ɲɛmɔgɔ, n'o ye président ye. Filanan, jamana ɲɛmɔgɔ minnu bɛ da jukɔrɔ, n'a bɛ fɔ o ma k'a ka gouvernement. Sabanan, le parlement, minnu bɛ kuma sariya bonda, i b'a fɔ ko CNT n'a ɲɔgɔnnaw. Naaninan, Cour suprême, sariya bonba. Duurunan, Cour constitutionnelle, sariya min b'a to an ka jamana sariyaw bɛ sigi ɲɔgɔn kan, n'a bɛ fɔ o ma ko Cour constitutionnelle, k'an ka jamana tagabolow sigi. Et la Cour des comptes, cour min b'a to kisɛ bɛ tigɛ ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ, n'a ye Cour de compte ye. Et puis le Conseil économique, social, environnemental et culture, yɔrɔ min na an ka jamana Conseil économique, an ka jamana nafolo bɔdaw kuma bɛ kɛ yɔrɔ min na, an ka jamana tabiyaw kuma bɛ kɛ yɔrɔ min na, an ka jamana environnement a kɛcogo, a kɛnɛyaw, o n'an ka tabiyaw kuma bɛ kɛ yɔrɔ min na. Donc gouvernement sigilen bɛ nin de kan. Nin ye kuma in bakuruba de ye. Vraiment, nouvelle duman bɔra bi ka d'a kan, a yirala k'a fɔ ko français ta an ka langue officielle ye, ce qui est très très important, ce qui est très très important. Ni mun bɔra nin na, an bɛ aw tɔ fɔ aw ye ni Ala sɔnna ma. Maliyɛnw, an bɛ bɔ yen, an m'an da don actualité wɛrɛ la tuguni. Et comment dirais-je, l'accord d'Alger, l'accord d'Alger, i ye faamu, l'accord d'Alger, a b'a dɔn k'a fɔ ko accord d'Alger a été signé par IBK. IBK de ye accord d'Alger signé. U kɛlen ka marifa da a gɔnɔ na, i ye faamuya. Donc a sirabagatɔ, a y'a signé. I b'a dɔn, ale tun bɛ siran a yɛrɛ ma, Ala ka hinɛ a la. Il, c'était un homme qui vraiment, c'est à dire maninka de kun don. Ne yɛrɛ ye maninka de ye, mais maninka sugu min kun don, maninka jitɔ kun don quoi. Tiɲɛ yɛrɛ ka da la, a kun bɛ siran kojugu, i ye faamuya. Ni kun b'a fɔ ko para, a bɛ boli, i ye faamuya. Donc u ye ale jagoya ka a menacer parce que français de y'ale sigi. Donc a taara ka taa papier signé. Masa min Ala ye, i bɛ ka taara papier min signé anw ka jamana tɔgɔ la, vraiment a y'an tɔɔrɔ, a y'an degun, a y'an tɔɔrɔ. An bɛ kuma la heure min na, vraiment, et les bandits soi-disant CMA, u kɛlen bɛ ka jamana tɔɔrɔ fo ka s'a dan na, i ye faamuya. CMA bɛ ka mun ɲini jamana in kɔnɔ? Vraiment, ni Mali ma ko dɔ kɛ nin ko in na, a bɛ kɛ ko dɔ ye, Ala k'an kisi o ma. Vraiment, ça, c'est des groupes de bandits. U bɛ fɛ et ka jamana yɔrɔ dɔ contrôler avec l'aide des OTAN et l'aide des Européens et l'aide de la France pour vraiment distribuer notre pays, et cela ne va jamais se passer. Notre pays n'est pas un gâteau. Aw bɛɛ y'a ye et mun kɛra entre les membres de CMA, soi-disant. U tagara Algérie, Algérie président y'u accueilli i n'a fɔ ko jamana de b'u bolo. U ye discours kalan i n'a fɔ ko Mali ye u ba ka kɔɲɔmina nin ye, ka u accueilli comme des membres des États. Donc ça, c'était des messages très forts. Donc on va entendre notre gouvernement, quelle sera leur réaction. Fode Abdoulaye Touré, i ka foli bɛ yan, Fode. Donc Fode, an bɛ ka gouvernement makɔnɔ, u ka réaction bɛna kɛ mun ye nin ko in na? Parce que c'était de l'insulte. C'est-à-dire, il est temps que an k'an taga yɔrɔ yira. Ne kɔni tɛ dɔwɛrɛ fɔ, Assimi ka ko sugu bɛ kɛ, a k'an bɔ CEDEAO la. Il faut qu'an ka bɔ CEDEAO la. Les menaces de CEDEAO, et vraiment, je n'arrive même plus à dormir. CEDEAO ka menace, il faut que ça prend fin. A b'o la heure min na, Damiba ɲininkara Alain Foka fɛ. Alain Foka ye Damiba ɲininka, i ye faamuya, ko est ce que k'a bɛ fɛ ka na ka jamana la. Et alors Damiba y'a yira k'a fɔ ko vraiment, ko son pays lui manque, k'ale ka jamana bɛ k'a manquer, ko parce que vraiment ale bɛ dugu min na, o t'ale fa jamana ye. U ye Damiba ɲininka a ka coup d'état ni fɛnw na, coup d'état kɛra cogo min na. A ye kanto ko mɔgɔ m'ale dɛmɛ ka coup d'état kɛ, k'olu dama de ye coup d'état kɛ. Donc u y'a ɲininka ko donc ko n'a ye i yɛrɛ, aw yɛrɛ ye coup d'état kɛ, ko pourquoi tu n'as pas pu réaliser les cris de votre population? O yɔrɔ la, bo sirila, o yɔrɔ la, bo sirila. Damiba y'i kali Ala la ko ale kelen de coup d'état kɛ. Tout le monde sait que c'est faux. Je crois que Damiba, il a commencé à s'entraîner vraiment, a bɛ forme na sisan ka tɛmɛ tuma min na a yɛrɛ tuma a tun bɛ président la. I b'a dɔn k'a fɔ ko il a beaucoup d'argent, il a volé beaucoup d'argent, mais a tun bɛ, il parlait de Oba Oba, il parlait de la vide. Donc oh, il veut retourner au pays. Tu vas pas retourner. Il n'y a pas de place pour toi. Il faut rester là où tu es, il faut rester là où tu es. On veut pas de toi. Tu as fait le coup d'état soi-disant, tu n'as pas, i ma se k'ale ka jɛfiriden faga. Donc Damiba n'est pas à la hauteur, il est toujours le même Damiba, il n'est pas à la hauteur, un bon parleur. Parleur. C'est la France qui a fait la coup d'état pour Damiba. Damiba n'a pas fait quelque chose. Pro. Damiba était le mentor, il était mentoré par Alassane Dramane Ouattara, l'homme qui a fait coup d'état constitutionnel, et le monde est mon témoin. C'est le monde qui est mon témoin. Alassane Dramane Ouattara a y'i kanto ko ni k'ale bɛ kɛ président, k'ale tɛ kɛ président tuguni devant le monde. Il a juré qu'il va laisser pouvoir des Côte d'Ivoire pour les jeunes. I ye faamuya. Et au retour, quand Gon Coulibaly est décédé, Alassane, il est devenu président, soi-disant que Gon Coulibaly est décédé. Donc Gon Coulibaly ne peut pas être l'homme le plus, la seule personne en Côte d'Ivoire qui ne peut pas, et qui est irréplaçable. Donc Alassane dit qu'il n'y avait que deux personnes qui est plus fort dans son parti politique, c'est lui et Gon Coulibaly. Donc après Gon Coulibaly, donc c'est lui qui vient. Donc j'entends les Ivoiriens, ils disent que Alassane a fait le grand goudron. Mais si c'est ça, si c'est le goudron qui justifie, si c'est l'autoroute qui justifie pour vraiment violer la constitution, soi-disant constitution, et Kadhafi, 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 Mohamed Kadhafi ye baara min kɛ, est-ce que Alassane Ouattara bɛ se ka, hali n'i ye sankolo lajigin ka na duguma, Kadhafi ye baara min kɛ, est-ce que Alassane Ouattara bɛ se k'a kɛ? Dans le pays de Kadhafi, les gens, tout le monde était payé. Tous les Libyens venaient à l'école aux États-Unis. Ou dugu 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 jɔ bɛ taa kalan kɛ. Mais n ko o bɛɛ la, tubabuw taara coup d'état kɛ Kadhafi la. Ils ont assassiné Kadhafi, n'est-ce pas? Donc, oh, quand moi j'entends soi-disant les intellectuels, j'entends les politiciens maliens dire que, oh, tu as vu ce qu'Alassane a fait dans son pays. Alassane, ou bien il a quoi? Alassane est coup d'état de kɛ, Alassane est coup d'état constitutionnel de kɛ, ka mɔgɔw faga. Il a tué des gens, on dirait arachide. Ka mɔgɔw faga, i n'a fɔ ko tiganinkuru. I y'a faamu? Ka tila k'i sigi. Et au retour, on dit qu'il est en train de construire son pays. Qui a construit son pays plus que Kadhafi en Afrique? Jɔn y'a ka jamana jɔ ka tɛmɛ Kadhafi kan? A mɔgɔ tɛ yen. I ye faamuya? Donc il faut que mɔgɔw ka dɔn k'a fɔ ko ninnu ye bandiw de ye. I ye faamuya? Et donc Damiba tun bɛ ka baara kɛ bandit chef de ye. Ce qui est Alassane Ouattara, c'est la vérité. À l'ère des infos pertinentes, Dante fait son analyse. Mali, dans le nouveau projet de constitution de la République, plus que et nomadisme politique, dans son article 106, tout député ou tout sénateur qui démissionne de son parti politique ou de l'organisation qu'il représente est déchu de son mandat. A y'a faamuya? Mali article 6, an ka constitution kura in fɛnɛ kɔnɔna la, i ye faamuya, projet de constitution kɔnɔna la, article 160, article 106 kɔnɔna la, ko tout député ou tout sénateur, ko Mali député bɛɛ, Mali sénateur bɛɛ qui démissionne, mun bɛ bɔ ka bɔ ka baara la a yɛrɛ ma, ka bɔ ka baara la a yɛrɛ ma, de son parti politique, ka tila ka bɔ a ka parti politique la, ou de l'organisation, ou bien i bɛ organisation min na, qui représente, est déchu de son mandat, ko n'o kɛra dɔrɔn, o mɔgɔ mana bɔ, o y'i bɔlen de, mɔgɔ tɛ ta ka bila i nɔ la. O mandat, o y'o annulé de ba, o banna pewu. Donc o kɔrɔ sisan ko Mali parti politique députéya, o n'a sénateurya, o tɛ kɛ jagokun ye tuguni an ka jamana kɔnɔna la. Ce n'est plus quelque chose à vendre. Donc n'i taara ka t'i bila i ka baara la, i bɛ taa baara de kɛ, i b'a ko tout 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 le monde. Donc i tɛ se ka kɛ jagokun ye tuguni quoi. Nin y'o bannen ye. À l'ère des infos pertinents, Dante fait son analyse. An bɔra heure min na, à l'instant, nin kɛra 100 100 100, à l'instant, à l'autogare de Sogoniko. Sogoniko, l'autogare là, est un conducteur de moto-taxi et vient de décéder après qu'un policier l'a poursuivi au rond-point de l'autogare et il s'est dirigé en sens interdit vers Faladié en heurtant un conducteur de Jakarta et de coups à état fatal. Le mécontentement général de la population est grande et la foule a incendié le poste de police de la circulation au niveau du rond-point autogare. Donc ko Mali autogare yɔrɔ la, ko katakatanitigi dɔ, ko polisiw bolila kɔ, vraiment a labanna ka kɛ kasara ye, a tigi y'a yɛrɛ faga. Donc a bolila kɔ, a yɛrɛ a taara a yɛrɛ faga parce que polisiw y'a gɛn ni jamana kɔnɔna la. Vraiment, dans un état civilisé, Mali trafic bɛ cogo min na, bɛɛ b'a dɔn, vraiment c'est pas du tout sérieux. Donc hey Jessina. You know she wanted to see. I Yeah, told can you she give me a was second? coming. Give me a Okay. second. All right. Good to see you, sister. Donc, a taara a yɛrɛ faga. A taara a polisiw de y'a to a sara. Donc a sagalen sisan, mɔgɔw dimina, u taara polisiso de jeni sisan. Ouais, les gens ont allé brûler et u taara polisiso jeni. U taara polisiso jeni. U taara polisiso jeni. U taara polisiso jeni. I y'a faamuya? Parce que polisiw ye mun kɛ ni a ma bɛn. A ma bɛn. N'a fɔra k'an ni jihadisiw bɛ ɲɔgɔn na, an ni terrorisiw bɛ ɲɔgɔn na, a astafurula, an ni terrorisiw bɛ ɲɔgɔn na, an ni Faransi bɛ ɲɔgɔn na, an bɛ k'an ka jamana kɛlɛ kɛ, an bɛ k'an ka président tɔbɔtɔbɔ walasa ka se ka taga n'an ye, politiciens bɛ k'an tɔɔrɔ. N'a fɔra k'an b'o la tuguni, mɔgɔ minnu fana ka baara ye tenue don ye, aw bɛ taga kɛ nin ko sugu ye, mɔgɔ min bolila, aw bɛ taga min ka aw to, jamana bɛɛ caméra han, jamana bɛɛ caméra, a bɛ foutage labɔ dɔrɔn, a b'a tigi ye, a b'a minɛ, a bɛ taa ɲini, a bɛ taa yɔrɔ min na, a bɛ taa tugu cɛ kɔ ka taa a yɛrɛ faga fu han. Vraiment, c'est pas du tout sérieux, c'est pas du tout sérieux. Vraiment, aw bɛ ka ko sugu bɛɛ kɛ k'Assimi ka fanga in tiɲɛ. Vraiment, Ala k'aw bɛɛ sara kɛ jahanama ye. A bɛɛ n'Ala n'a kɛra cɛ. Mɔgɔ mɔgɔ bɛ k'Assimi ka fanga tɔɔrɔ, Ala k'i sara kɛ jahanama ye. Wallahi bilahi lezi, a kɛlen bɛ ka mɔgɔ minnu bila baara la, n'u tɛ ka baara kɛ ka ɲa, Ala k'aw bɛɛ sara kɛ jahanama ye. A bɛɛ n'Ala n'a kɛra cɛ, aw bɛɛ lajɛlen de ko don. A kɛlen bɛ ka mɔgɔ mɔgɔ ta n'a tɛ ka baara kɛ, Ala k'aw bɛɛ sara kɛ jahanama ye, sans ambiguïté. Parce que a b'a dɔn, ne filɛ, ne tɛ dɔn kɛ ni misigi ma, ni ne bɛ tiɲɛ de fɔ. Nin yɔrɔ in na, n bɛ n profiter nin kuma in fɛ. Nin ye polisiw ka baara ye, a ma ɲa dɛ, a ma ɲa ko mɔgɔw dimina, u taara ka taa polisiso jeni. Parce que mun kɛra mɔgɔw sigilen ɲɛna, a kɛra bɛɛ ɲɛna. A bolila katakatanitigi kɔ de. Aw dun b'a dɔn, katakatanitigi in caman tɛ Bamakɔ ka den yɛrɛ, o tɛ, u n'u dahirimɛ de ɲini. I ye faamuya? Masa min ye Ala ye, aw ye corps uniforme ye, aw b'a dɔn k'a fɔ k'an ka président ye corps uniforme ye. O de kɛra k'aw saisi ni mɔgɔ bolila Yuba Sira, a bɛ taga min? Bamakɔ bonya bɛɛ filɛ nin ye, a bɛ taga min? Où il va aller, hein? Caméra bɛ dugu kɔnɔ, il faut prendre les fourrages. A tigi bɛ yɔrɔ min na, a ye investigation kɛ, a ka taga a tigi minɛ. A t'o kɛ dɛ, a bɛ boli o kɔ i n'a fɔ ko mɔgɔ minnu bɛ ka drogue ta ka taga an ka fangaw faamaw humilier tuguni, hein? Ka taga problème ta ka sigi sigi an ka président kunna. Vraiment, an t'a yafa aw ye. Ala k'aw bɛɛ sara kɛ jahanama ye. A bɛɛ ni Ala ka kira cɛ, fo n'a y'a sɔrɔ a tɛ k'an tɔɔrɔ. Nin yɔrɔ in na, n bɛ profiter, n bɛ kangari da Mali EDM patron, Mali EDM patron ye. Ne y'a fɔ a ɲɛna ko Seydou Keita, n y'a ka sabali. Ne bɛna kuma dɔ fɔ a ye, maliyɛnw, parce que nouvelle bɛ ne bolo bi trop, mais n bɛna kuma dɔ fɔ aw ɲɛna, a y'a sɛbɛn. A b'a dɔn k'a fɔ ko fɛn fila de b'a to mɔgɔninfin ka fanga bɛ ban. N'i bɛ fɛ i ka fanga ka ban, a b'a dɔn k'a fɔ ko fɔlɔ ye kɔngɔ ye, a b'a dɔn ko filanan ye kuran de ye. A b'a dɔn k'a fɔ ko diɲɛ kɔnɔ, mɔgɔ kalannenw tulo bɛ n na, mɔgɔ minnu yalala diɲɛ kɔnɔ, mɔgɔ mɔgɔ y'i kulonkɛ jamana ka kuranko la, i ka fanga bɛ ban. Mali ye jamana min ye, fantan jamana de Mali ye par rapport à l'électricité. Mali ye jamana min ye, funteni bɛ jamana kɔnɔ, a tɛ komi Amérique. Kuran bɛ se ka tigɛ yan tile kelen, tile fila, mais u ka climat, Ala ye climat sugu min d'u ma, vraiment, i bɛ se ka vie ka sɔrɔ i ma fɛn. Mais Mali kɔnɔ, ni kuran tigɛra, n'i bɛ ka baara kɛ ni ordinateur ye, i b'a bila de. Mali kɔnɔ, ni kuran tigɛra, i bɛ kɛ komi si i bɛ jahanama kɔnɔ. A bɛɛ ni Ala n'a kira cɛ. Moi, je dis la vérité. So bɛ ne bolo Mali la, i bɛ ko k'i bɛ jahanama kɔnɔ, a bɛ i bɛ wɔsi de i yɛrɛ ka du kɔnɔ, i bɛ ɲinɛ i dɔnko bɛɛ kɔ. A bɛɛ ni subahana wa taala cɛ. I ye faamuya? Masa min ye Ala ye, Mali kɔnɔ, Mali denmisɛnninw bɛ yen, ne yɛrɛ ni ɲɔgɔnnaw, ne ka an ka compagnie bɛ yen, an bɛ se ka Mali dɛmɛ kuranko la. An ka compagnie bɛ yen, an bɛ se ka baara créer ɲɔnɔ, plus de 200 emplois. Masa min ye Ala ye, tout ce qu'on a besoin, c'est l'accompagnement du gouvernement. An mago t'u ka dɔrɔmɛ kelen na, on va financer tout. An mago bɛ papier dɔrɔn la k'a signer. Ne ni ɲɔgɔnna camanba de don ka courant kɛ Mali fan bɛɛ kɔnɔ, i n'a fɔ ko e ka bɛ ka mun ɲɔgɔnna kɛ brousse kɔnɔnaw la. Maliyɛnw, n bɛna kuma dɔ fɔ aw ɲɛna, n bɛna so sigi a kan. Masa min ye Ala ye, EDM mɔgɔw, u tɛ ka maliyɛn denmisɛnninw dɛmɛ walasa an ka se ka courant di an ka jamana kɔnɔna la. Ni Mali courant tigɛ ko in, c'est du foutaise. Ne de bɛ k'a fɔ, n bɛ n tɛgɛ da courant kan, c'est du foutaise. Bon, n'u dun ma sabali, n'u ma sabali, a bɛɛ ni Ala na kira cɛ, les Maliens vont être dans la merde. Maliens bɛna dimi nin kuranko in na ni ko dɔ ma k'a la. Ne m'a fɔ n ko u ma taga groupe hydrogène sigi, moi je m'en parle de cela, ne kan t'o ma. Ne m'a fɔ n ko solution long terme tɛ gouvernement bolo, moi je m'en parle de cela, ne kan t'o ma. Ne kan bɛ panneau solaire de ma. Malien denmisɛnnin mun bɛ yen ni compagnie b'u bolo, a ka ca ni compagnie 120 ye, minnu bɛ se ka jamana dɛmɛ bi. Kuma bɛ kuma ni yɛrɛ min na, dès demain, kuranko la, a ka bon hadamaden hakili ma. On peut décrisser notre affaire d'électricité de 95% sans l'État. Mais masa min ye Ala ye, n'i y'i da mɔgɔw la, u b'i makun. I bɛ t'i ka projet sigi, mɔgɔ dɔw ka mɔgɔ min kan ka signer, u t'a signer. U bɛ taa i ni planton bila contact la, u b'u yɛrɛ kɛ comme si u bɛ bo kɛ n'u ɲɛkili de ye, i b'a fɔ ko u ma sigi papier de signer kama. Jamana sɔnkɔrɔ kelen bɛ ka gangrène an ka jamana kɔnɔ. N'an ko k'an b'an da mɔgɔ la ko parce que an bɛ ka Assimi supporter, k'an man k'o fɔ, vraiment, o tuma mun de don? Anw tɛ ka mɔgɔ deli. Nous, on veut construire notre pays, on veut contribuer comme Assimi Goïta, on veut contribuer comme Choguel Kokalla Maïga. On veut contribuer comme Wagué. On veut contribuer comme Diao. On veut contribuer comme Kamara. On veut contribuer comme tout, tout, tout le monde. An tɛ ka mɔgɔ si deli. An mago tɛ mɔgɔ si ka dɔrɔmɛ kelen na. An ka jamana de ye Mali ye. Ala ye business nɔgɔya an ye, on a des accès, mais fɛn dɔ de bɛ jamana kɔnɔ, a se ka taa ni gouvernement ka garantie tɛ. An bɛ se ka na n'an ka, an bɛ se ka Mali dɛmɛ kuranko la, an bɛ se ka na ni panneau solaire système ye, an ka compagnie b'an bolo, ne ni ɲɔgɔnna camanba de. Masa min ye Ala ye, bureaucratie kɛlen bɛ ka bɛɛ mago sa. U yɛrɛ biɲɛkala ɲini n'a sen dalen bɛ biɲɛkala kan, o de la kuran tɛ Mali kɔnɔ. Donc il faut que ça prend fin, ça prend fin. Ne dun y'a fɔ ɲɛna ko mɔgɔ si tɛ don nin basa bɔrɔ in kan, mɔgɔ si tɛ don nin basa bɔrɔ in kan. Aw bɛ ka mun kɛ nin ye, a man ɲi, c'est pas bon. Mali kurantigɛba in, ça doit prendre fin. Ne m'a fɔ n ko gouvernement, ne ko anw yɛrɛ maliyɛn denw de bɛ se k'a ɲɛnabɔ. Tout ce qu'on a besoin, gouvernement ka signature kɛ, an bɛ fɛnw débloquer, an yɛrɛ bɛ énergie solaire créer jamana kɔnɔ, an bɛ tila k'ale courant feere Mali énergie yɛrɛ ma, an bɛ courant feere EDM ma. Mais vraiment, c'est de la merde. Ka jamana ko yɛrɛ kɛ i n'a fɔ ko jinɛ wurudi. Hali n'i y'i bo ci kan k'an jɔ fɔlɔ. Hali n'i ko k'i yɛrɛ bɛ se ka jamana dɛmɛ, k'i k'i jɔ fɔlɔ. N'i ko k'i bɛ taa baara créer, i b'i ka projet monter, i ka fonds débloqué filɛ nin ye, i mago bɛ gouvernement ka signature dɔrɔn na ka taa baara créer, 200 emplois, 300 emplois. Masa min ye Ala ye, pour que ka ministre des Finances ye, f'i k'i fa fɔ k'i ba fɔ. Masa min ye Ala ye, pour que i ka mɔgɔ min kan k'o papier signer, o bɛ t'i ni mɔgɔlankolonw bila, f'i ka taga wari de d'olu ma. Hali n'i ye wari d'u ma, i t'u ye. N'a fɔra ko an ye président dɔ in gɛn mun kama, a bɛ k'o kɛ Asimi ka régime kɔnɔna la. Wallahi bilahi lezi, mɔgɔ mɔgɔ bɛ ka jamana in mara kɛ ni nkalon ye, Ala kɛ i ta tiɲɛ, Ala k'i halaki. Fo n'a y'a sɔrɔ a tɛ k'anw maliyɛnw tɔɲɔ, a bɛ ni Ala n'a kira cɛ. Nous, on veut seulement contribuer pour l'organisation de notre pays. Mais je continue. An b'o la heure min na, nouvelle duman sɔrɔla. Bonne nouvelle, l'armée malienne vient de neutraliser 133 terroristes et récupérer 60 motos et calcinées et 99 armées saisies et arrêtées. 112 suspects terroristes à suivre. Donc Mali bɔra sisan ka koba de kɛ 100 100 100 100. Vive à nos femmes. Maliens, n bɛna so sigi nin na, so spécial. Ne kelen tɛ dɛ, ne Mali denmisɛnnin homme d'affaires baden de bɛ nin problème na. U bɛ fɛ mɔgɔw k'u t'u kunsigiw siɲɛ ka taa mɔgɔw ka t'u ka taa an nɛn nabɔ mɔgɔw nɔfɛ. An t'o kɛ. An ye baara de kɛ, an bɛna n'an ka projet de ye. Projet b'an bolo, on peut aider notre pays à avoir de l'électricité dans notre pays. Où est le problème? Où est le problème? F'i k'i sigi nin la ka kule k'i fa fɔ k'i ba fɔ pour que ka se k'i ka jamana dɛmɛ. Et quelqu'un e y'a ye diɲɛ dugu jumɛn de la, quelqu'un qui veut contribuer, on rend ça difficile dans un pays? A bɛ tila ka n'aw jɔ a ma ko Mali kura nege b'aw la. Vous nous foutez la merde, vous nous foutez de nos gueules, hein? Mais c'est pas sérieux. Ne ye makuni nka ne tɛ ɲini k'an yɛrɛ faga, han. An bɛ ka ko sugu bɛɛ kɛ pour que ka se ka an ka projet monter an ka jamana kɔnɔ. An mago tɛ mɔgɔ si ka dɔrɔmɛ kelen na. Courant tɛ yen 2 ans, président bɛ ɲini k'a yɛrɛ faga, han. I tɛ ka se ka courant di jamanadenw ma. Mali denmisɛnninw, Faransi denmisɛnninw bɛ se ka na ni panneau solaire ye. Amérique, ne yɛrɛ ka compagnie bɛ yen, ne ni n terikɛ, an bɛ se ka na ni panneau solaire ye Mali kɔnɔ, et cetera. An n'a ɲɔgɔnna caman ba, hali kuncili t'a ban. Problème b'anw da la, o de b'aw bɛɛ da la. Aw bɛ mun de kɛ ko jamana jɔ ka di aw ye? Amérique yan, gouvernement bɛ wari di mɔgɔ ma walasa i ka jamana dɛmɛ, han. Anw bɛ ka na n'an yɛrɛ ka wari ye k'a ka signature kɛ dɔrɔn walasa ka se k'an ka jamana dɛmɛ. Aw bɛ k'aw jɔ ka maliyɛnw tɔɔrɔ. Chaque semaine, aw bɛ bɔ ni électrique kuntan dɔ ye. Hali kunun sɔrɔ, courant tigɛra an ka jamana kɔnɔna la combien des heures? Maliyɛnw b'a dɔn n bɛ ka tiɲɛ de fɔ. I sigilen bɛ Amérique yan, a bɛ komi i ka a bɛ komi i ka i bolo da i kun ka kule. Vraiment, ne y'a fɔ n ka hinɛ maliyɛnw na. Il faut vraiment avoir pitié de notre population. A hinɛ an na vraiment, a hinɛ an na, a hinɛ an na. K'aw fana bakasun kɛ sɔrɔ a ka hinɛ an na. An sɛgɛnna, an sɛgɛnna. Ne dun y'a fɔ ye ko maliyɛn si tɛ sunɔgɔ ne ɲɛna yan. Mais vraiment, an ka faamaw ye baara kɛ. U ye mɔgɔninfin terroriste 133, u y'o de faga, ka tila ka moto 60 minɛ, i faamu, ka tila ka marifa 100 minɛ, ka tila ka mɔgɔ 112 ko o terroriste fɛnɛ, o k'o fɛnɛ minɛ. Donc halisa bilan tɔ bɛ yen, l'affaire à suivre. Donc vraiment, je suis très fier de nos femmes. Vraiment, an ka faamaw bɛ mun kɛ jamana kɔnɔ, Ala dɔrɔn de b'u sara, Ala de b'u sara. Vraiment, Ala k'u sara, Ala k'u sara. Maliyɛnw, an ka bɔ yen, an ka da don diɲɛ kibaruya wɛrɛw la. Emmanuel Macron a ye mun fɔ an ka jamana ma? Je crois qu'on doit écouter Emmanuel Macron très rapidement. Rendre hommage à la mémoire de nos soldats, de nos blessés, comme de ceux qui sont tombés là-bas. Cela a été et restera une immense fierté partagée avec les alliés qui nous ont rejoints. Mais ce n'était pas le rôle de nos soldats, ce n'était pas le rôle de la France d'apporter seule des réponses politiques qui devaient prendre le relais de la réponse militaire. Nous avons pourtant, malgré nous, assumé une responsabilité exorbitante. Cela nous vaut aujourd'hui d'être l'objet par amalgame du rejet qui frappe une classe politique malienne qui a échoué à redresser son pays. Et c'est ce piège. Donc, nin ye Faransi président de kantɔ ye an ka jamana politicien ma. Faransi président ko ko Faransi ka baara kun tɛ ko ka Mali sauver, i n'a fɔ ko Faransi ka baara de ye Faransi nana Mali sauver. Soyons très clair, la France n'a jamais sauvé le Mali. C'est le Mali qui a sauvé la France. La France, c'est un État voleur. La France vient en Afrique pour piller l'Afrique. La France n'a pas de discours à donner à un noir. La France a colonisé les Noirs, ce qui veut dire que les Noirs ont travaillé pour la France pendant 600 ans. Le président français, plus il s'exprime, plus il est inintellectuel. Le président français, il est le vrai descendant de ses arrière-parents. C'est un homme qui n'est pas à la hauteur. Il ne connaît pas l'histoire. Il ne connaît pas l'histoire. On ne peut pas faire du discours à quelqu'un que vous avez colonisé. La France doit l'Afrique, le monde. Donc, la France n'a même pas droit de s'exprimer ou d'essayer de s'expliquer quand ça vient des Noirs. C'est nous qui avons créé la France. Mais qu'est-ce que leur président dit? Il dit que la classe politique malienne qui a échoué à redresser son pays. Ali bi ni kuma danna nin ma, les politiciens maliens doivent vraiment venir à côté de leur pays. Francis président Blakuro, un petit garçon comme Macron. Macron dit que la classe politique malienne qui a échoué à redresser son pays. C'est-à-dire comme Mali politicien, ko u ma se k'u ka jamana redresser. Comme Mali politicien, k'u ma se k'u ka jamana jɔ. C'est pas les dits, c'est les dits de Macron. Pourquoi Macron a dit ça? Parce que Macron, il a l'habitude que, comme IBK, que les politiciens prennent notre pays et de lui donner. Du fait qu'on ne veut pas de leurs soldats dans notre pays, ils disent que la classe politique a échoué. Du fait qu'on ne veut pas que, on veut pas des donations que la France utilise pour terroriser notre pays, la France dit que le Mali a échoué, notre classe politique a échoué. Du fait qu'on dit à la France qu'on ne veut plus de eux, la France dit qu'on a échoué. Parce qu'on ne veut plus collaborer avec la France dit que notre politique a échoué. Non, la France, notre politique n'a pas échoué. On ne veut plus simplement de vous. Parce que quelqu'un ne veut pas de vous, ne veut pas dire que il a échoué. On ne veut pas de vous. Pourquoi? Parce que vous êtes un État assassin. On ne veut pas de vous parce que vous êtes des gens qui ne veulent pas de bien de quelqu'un. On ne veut pas de vous parce que vous n'avez pas de ressources. Vous êtes des béguères. On ne veut pas de vous parce qu'on peut vivre sans la France. On ne veut pas de vous. Oui, tu peux dire qu'on a échoué. On a échoué pour ne pas t'aimer, mais on n'a pas échoué pour vraiment s'aimer. On ne veut pas de vous. C'est aussi simple. Donc, tu n'as pas à nous dire des leçons. Non, non, nos politiciens n'ont pas échoué. Pas à la côté de la France. Ils ont échoué d'aimer leur pays. Et j'ai pris le Allah subhanahu wa ta'ala pour que les politiciens maliens sachent que yirikuru mɛn o mɛn ji la a tɛ kɛ banba ye quoi. Il faut commencer à s'aimer. Il faut commencer à être unifié. Il faut commencer à mettre vos putains de différences à côté et essayer de créer l'électricité dans notre pays avec des systèmes solaires. Il faut commencer à être jaloux, vraiment de donner l'opportunité aux jeunes entrepreneurs maliens comme moi-même et les autres pour qu'on puisse innover dans notre pays. Il faut cesser, Assimi doit couper tous les bureaucrates. Mɔgɔ mɔgɔ bɛ secrétaire fɛn bɛ bila nin batara den ninnu ka bureau kɔnɔna la k'a bɛɛ gɛn u yɛrɛ k'u sigi bureau da la pour que il peut recevoir les gens et puis ka caméra bila u ka bureau kɔnɔ, comme ça on peut suivre toutes leurs discussions et leurs activités. Il est temps qu'on commence à travailler. Et regarde un petit président français, il a l'audace de nous insulter quand il veut, comme il veut. Pourquoi? Parce que nous, on n'arrive même pas à produire l'électricité pour soi-même. An bɛ tila k'an jɔ ko bɛɛ ye Faransi nɔ ye. Est-ce que ka Idrissa Traoré bali, ka Idrissa Traoré to a ka na ni électricité et panneau solaire business Mali la, est-ce que o ye Faransi président nɔ ye? Ka Malien denmisɛnninw to ka se k'u ka projet monter, gouvernement k'a signer, comme ça il peut débloquer l'argent partout dans le monde pour vraiment construire leur pays. Est-ce que o ye Faransi nɔ ye? Han, mais i bɛ mun de ye? I bɛ chinois ye, u bɛ ka projet kɛ an ka jamana kɔnɔ. Ni chinois dun ka projet kelen o kelen an ka jamana kɔnɔ, c'est équivalent au real estate. Chinois bɛ projet fɛn kɛ an ka jamana kɔnɔ, dugukolo n'an ma se k'a sara, dugukolo bɛ d'u ma. Donc il est temps que an ka da an yɛrɛ la. A ka Mali gouvernement bɛ se ka projet fɛn fɛn créer Mali denmisɛnninw ye, a ye papiers signer parce que an bɛ fonds débloquer n'o de ye, an yɛrɛ ka se ka na n'an ka projet an ka jamana kɔnɔ. Ce n'est pas scientifique, subaga foyi tɛ yan. Donc vraiment, soyons sérieux. Ni Mali kuranko kɔni, vraiment bandiya de don. Bon, ni Assimi dun ma ne kumakan lamɛn, wallahi Maliyɛnw bɛ révolter kuranko in na, kurantigɛ in na. Maliyɛnw bɛ révolter kurantigɛ la n'a ma sabali, Ala k'an kisi. N'a ma sabali, n'a ma ne kumakan lamɛn, Maliyɛnw bɛ révolter MINUSMA gɛnbaliya la. N'a ma sabali, Maliyɛnw bɛ dimi halisa an bɛ CEDEAO ka fadensagoya min na. Mais an ka kurantigɛ kɔni, o tɛ CEDEAO ko ye, o tɛ MINUSMA ko ye. Il faut créer des canaux pour que Mali denmisɛnninw bɛ se ka na ni panneau électrique ye. Ne yɛrɛ ni ɲɔgɔnnaw, o n'a ɲɔgɔnna caman, hali kuncili t'a ban. Ka ko bɛ kɛ bureaucratie ye. N'i tɛ mɔgɔ dɔn, si tu n'es pas à côté de Choguel Kokalla Maïga, tu ne trouves rien. Si tu n'es pas à côté de Assimi, tu ne trouves rien. Si tu ne connais pas le patron de EDM, tu ne trouves rien. Quel putain de pays est ça? O ye jamana jɔ cogo de ya? Han, o ye jamana jɔ cogo de ya? An bɛ ka baara kɛ n'an tɛ ɲini k'an yɛrɛ faga. On veut seulement contribuer, for God's sake. Nous, on veut seulement contribuer pour l'avantage de notre pays. A bɛ mun wɛrɛ de kɔ? A bɛ fɛ an ka mun de kɛ? An k'an yɛrɛ faga? An bɛ k'an ka millions dépenser k'an ka jamana supporter. An bɛ k'an ka millions dépenser k'an ka transition supporter. An bɛ ka ko sugu bɛɛ kɛ. An bɛ k'an ka vie bila en danger k'an ka transition supporter. Masa min ye Ala ye, an bɛ fɛ ka na ni courant ni électricité an ka jamana kɔnɔ. On a tous les projets. Hali pour que k'i sigi dɔrɔn ka kuma ministre fɛ, i b'a fɔ ko ministre bɛ, i b'a fɔ ko ministre bɛ si Ala de fɛ yen. I b'a fɔ k'a bɛ taa Larousse de la. Amérique ministre yeli tɛ anw siɲɛ ɲɛna o. Mali ministre yeli de bɛ mɔgɔ siɲɛ ɲɛna. Mais c'est de la merde, c'est de la merde. Qui pourrait, si nous n'y prenons pas garde, se reproduire ailleurs. C'est pourquoi, en aucun cas, je ne laisserai le sacrifice de nos militaires être à nouveau entaché du même amalgame, et en aucun cas, je ne laisserai se reproduire cette situation où, par un engrenage de déresponsabilisation et de substitution, la France devient le bouc émissaire idéal. Donc o ye Faransi président de kumakan ye ko désormais k'ale tɛ u ka militaires to yen. Mali ye mun ɲɔgɔnna k'olu ka militaires la fo ka diɲɛ wuli tuguni, ale t'u ka militaires to yen o ɲɔgɔnna wɛrɛ ka kɛ olu ka militaires la tuguni, ko parce que n'o ma, n'ale ma ko dɔ kɛ, parce que a bɛ ko komi sisan olu ka militaires kɛra i b'a fɔ ko, c'est à dire ballon ça. Mais ce que le président Macron oublie, le petit Macron, le monsieur qui est marié à un homme, le petit Macron, vos militaires n'est pas à être en Afrique à la première place. Qu'est-ce que vous n'arrivez pas à ancrer dans votre tête? Voilà quelqu'un, on dit qu'il est économiste. Hein? De quelle école? Sur quel banc tu as été? Tu n'as même pas à dire tout ça. Il faut seulement garder vos militaires dans votre pays. Tu n'as pas à amener les enfants des pauvres en Afrique. Il faut rester chez toi. Qui t'a forcé de venir? Tu fais tous ces beaux discours-là. Voilà pourquoi il n'y a pas de président africain, hein, avec tout le respect. Hein? Regarde, toi, tu n'as rien à nous expliquer, comme je t'ai bien dit. Toi, tu devrais dire merci quand tu vois un noir. Toi, tu n'as rien pu faire pour soi-même, monsieur Macron. Il faut garder vos militaires chez vous. C'est tout ce qu'on te demande. Tous ces discours-là n'ont pas de sens. Pourquoi vous voulez rester dans nos pays? Pourquoi vous voulez amener vos armées dans nos pays? Pourquoi? Il faut dire ça à la première place. Oh, j'ai oublié. Pour créer la stabilité. Nous sommes des lâches, on ne peut pas prendre soin de nous-mêmes. C'est ce que tu veux dire. Oh, pour vraiment faire qu'il n'y a plus de terroristes en Afrique. Mais qui a créé ce putain de terroristes? C'est toi le terroriste. Tu as été le terroriste depuis il y a 600 ans de cela. Ça a commencé par l'esclavagisme. C'est ça, terrorisme. Vous nous terrorisez, vous nous avez terrorisés pendant toute notre vie. Et trop, c'est trop. Il faut garder seulement les soldats français en France. Tu n'as pas de faire un discours à nous les Noirs. Que cela soit très clair. Donc le président français n'est pas du tout à la hauteur. C'est un homme, c'est un homme et qui n'est pas à la hauteur. C'est un homme qui n'est pas à la hauteur, c'est la vérité. Et puis pour que fo Mali et comment dirais-je, Mali politicien, les classes politiques maliennes qui a échoué et a redressé son pays. Non, ils n'ont pas échoué de redresser leur pays. Ils ont échoué de prendre le pays à te donner. Mais nos politiciens sont, ils sont des Maliens. Donc nous, on va pas battre nos politiciens à cause de toi. Aïe, Francis, président de la politique, qu'est-ce qu'il essaie de faire cette fois-ci? Analyser. Cette fois-ci, avec fait que Mali, Maliens, Mali politiciens, on est 600. Parce que time is up. Ay tam duma au temps bana. Donc à tel moment que 600, we wor mena ka dun, on sait qu'à jouer kaye. Donc qu'est-ce qu'il fait? Il essaie de révolter nous-mêmes la population contre nos classes politiques. Nous, on ne va pas se révolter à contre nos classes politiques. Nos classes politiques, malgré nos différences, c'est des Maliens. On les aime. On n'aime pas leurs actions, mais on ne les déteste pas. Donc, un blanc ne va pas faire que le Malien va être comme des gens qui ne peuvent pas réfléchir et de nous faire révolter à nos frères politiciens. C'est nos frères politiciens. Nous ne sommes pas d'accord avec leurs actions. Parce que ces gens, ils doivent commencer à réfléchir. Donc, ni candidat bas des Mali politiciens. On me. Vous avez vu? Yirikuru me on me dit la tête bambaye. Dɔ ko ne ma ko Dante, mun na e bɛ Amérique yan, i b'i da don Mali ko la mun na? N k'u ma n ko yirikuru min bɛ ji la, a tɛ kɛ banba ye. N'Ala ye diɲɛ fɛn bɛɛ d'i ma mɔgɔw bara, i ma n'i miiri, i b'a fɔ ko ee Ala, n'i kun ye nin di ne ma n fa bara. I bɛ miiri o de la kuma bɛɛ. Ne bɛ n yɛrɛ ɲininka dugu jɛ ko tan ko ee Ala ye lafiya min di ne ma Amérique yan, ni ne sera ka n ka compagnie ni n ka fɛnw kɛ ten Mali la pour que n bɛ se ka baara créer malien denmisɛnninw ye, o de ka laɲini ye. Parce que mɔgɔ ni Ala y'i sɔn mɔgɔ wɛrɛ baara cogo cogo, n'i sigi k'i kɔfɛla lajɛ, k'i ɲɛfɛla lajɛ, k'i kɛrɛ lajɛ, k'i kɔfɛ, i b'a fɔ ko ee Ala, ni ne tun bɛ se ka nin kɛ n fa bara. O de ye hadamaden halala bɛɛ ka Ala deli ye. Mɔgɔw tulo bɛ na diɲɛ fan bɛɛ fɛ. O de la an bɛ compagnie dayɛlɛ an ka jamana kɔnɔ, an b'a essayer k'an ye mun ɲɔgɔnna kɛ yan, k'an bɛ taa répliquer an ka jamana kɔnɔ, an bɛ se k'a ɲɔgɔnna kɛ an ka jamana kɔnɔ. Mais bureaucratie ni manamana ko, faden sagoya, aw tɛ keleya, fɛn t'aw tɔɔrɔ, foyi t'aw degun, han, aw tɛ maloya. Aw bɛ bɔ ka taa, aw bɛ taa sigi jamana ɲɛma walasa ka kow ɲɛnabɔ. Président bɛ ka a ka diɲɛlatigɛ bila en jeu, ka aw bila mɔgɔw ɲɛma walasa ka papiers signer, kow ka créer jamana kɔnɔ. Aw bɛ kɛ fugaridenya ni faden sagoya kow la mɔgɔw da la. Mali kɔrɔ sɔnw, i ye faamuya? Vraiment, an t'a yafa aw ye. Mali kuranko, wallahi, ni EDM ministre n'a tɛ bɔ ka kuma, n'a ma sabali, n'a ma ka document kɔrɔw labɔ, Ala kana hɛrɛ k'an ye. Parce que ne y'a fɔ a ye, n ko ne tɛ kulonkɛ mɔgɔ si fɛ, mɔgɔ si tɛ Assimi na échoué ne ɲɛna. Parce que Mali kurantigɛba in, il veut faire que Assimi échoue, que cela soit très clair. Parce que Malienw bɛ ka se niveau ma, Ala k'an kisi, Ala k'an tanga. Ni sunkalo sera nin kɛcogo la tancogo la, a bɛɛ n'Ala na kira cɛ, mɔgɔw bɛ mɔgɔw fajiri, mɔgɔw seliko tan, u bɛ président danga. Ni président dangara, o ye ne Dante dangalen ye. Parce que ne bɛ ka n ka ne bɛ président supporter ka tɛmɛ diɲɛ bɛɛ kan. Mɔgɔ si tɛ Assimi supporter ka tɛmɛ ne kan. Ne de bɛ n sigi yan ka kuma kan saba. Donc Assimi Goïta, i ka ne lamɛn dɛ, il faut m'écouter. E tɛ mun ye, ne b'o ye, parce que e occupé len don trop, tu es trop occupé. Vous êtes trop occupé, son excellence. N bɛ ka tasa da bilen den de f'i ye, n bɛ ka carré kɔnɔ kuma de f'i ye, ta o ta i k'o faro. Ne bala Malienw, ni ne tun bɛ ne bolo bi ka d'aw ma surusukari kɔnɔna la. Ala k'an ka jamana kanda, Ala k'an ka président kanda. Mɔgɔ mɔgɔ b'a ka groupe la n'u tɛ fɛ jamana ka taa ɲɛ, Ala k'a bɛɛ halaki, parce que o de don.